An balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bo Mali konana munu bi kan lame jamana fan fan jamana kononi jamana ko ka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Manila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru betali ka jeje sarila ale bi ka bara bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ni ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka ode kan be bi kuna foni lo sotuma bi alamsa mina benembe na darasa kalo woloflana jue kalo e bio kle mugani kononton e ka be bafra ni mugani kele sama farafingalo menia sono e selba kalo e ambalana ka fo bio kle ta ani kononton e jate la san kalo ta ani flana do hijira samba kele kemenani ani binani flasando dugo debi ke alaka nyeka dama bakurumba fola be kuna fono ufle kaulana ka fo bibina nyono marabolo kono na gele kwani dongo do kurabe ka fara uluka gele ka kaso ka bi wuli ka dabe ka ke jadwala tigilama ufe bi ka fo ko sene kwani ko tika mara nkona na dogo frisuku ko fe tarata do kunu araba tuye sirbala suku ye o kwani maseka jo yoro do ufe o ko kera chiko la kuna fono yenye foli kula anga jamana la kana bale hukumu kona na moti marabolo kona na dugu dobe ni asono ye sekusala le bangi yoro ere ayirala ka foko yoro ina kunungo wala diko keba utara free dugu yoro dauka o kwani ngira soye unisigina ma ko kenyo na ko kera cho na kuna fundo yenye foli kula basi bali anga jamana ko alibi mali basi kanga kecho ko jwende la kuna fundo yenye foli kula chembe ni aso na le tunya ire ka fabe jamana kunigi ni aso ka le bonya ni na Mr. Bakore na seli sefe o fatule o kuma ko ni tele mbe wati mine ko bi kuna fundo yenye foli kula kono jibaka o fe mi ka do ka fo tedo ale koni akira so ya furumuso kake usababu ye kuna funo yenye foli ko nuru be kuna funa pamba be ka fura kuna funo wero bina fara laso balme ke na denga fa Abdoulaye Kubali ala ka nye ka dama kuna funo amba da mine ka loda ka fo tarata we dogo free ale dogo yini asuru ye nyono marabulo ikirani na kurumari konena mi tarata tebene ni na manya ka fo marafa chuko ni ngara ka sukuche ma chama wani ka dogo funo bura dogo free tarata la dobu kunda o duksaje arabaye kuruma suku yewe kurumari kona na ukofe siribala suku yewe matembe ambalana ka folu be klangla ulu ni onje kana se besisma ni watelewa nukona na suku ko gela kwani owe mara nukona na kaswe ka lakana baliyai kunungo siribala sukula maukubu jaga kuswe ke dugu munumbe ni asono binobe pogo marabolo kona na ulu famba de biboy kado ka foni kana siribala suku jo ambalana ka fo asugu famba be boyora ula kasangani la kana baliyai mautu mulla ka fo kubu na sugu jo sira utegelendo ambala ka fo ko ngira so mato maseka sira ko ni soro ni kana sirbala kunungo ka kwa kunungo nye klefla wulika doke ba de tuye wulika doke kamini ndenendo ka kuna foni chari ka ira ka fo femi dugu dawe bibi na spoko marabulo ko na o dugu kwani ko chitna ke ambala ka fo dugu daw be ya soro e ka do ka fo kamona ka tabla chongonzana bagayere katase buwerema mawkani mbila makabana ko nimbe bikafo ni mara nun ko na bi ka boyor do ka tayro do were ka ba ko bi ka so ke jadi wala tigilamo ni marafa be ko na fa bela yele fe sugu e ka do tere ka ta furu la ko ga gele ko fu ka muso ka filifima do o kuna foni charla we fo dugu dawla o na tabala yele ko na mawsigile maka ka fo na danoma e ka do ko ni na ke do ka fola uti jena to ko shikile nga dine kura ka no chogo ka uti jenai on tunyo na mungo ni bese no kelmega machaman sira amala daga foka mauto konena kunungo unana do machamani siribala sira cha ukoni ngera machaman kama na gwansa babuye ke kono bela yelenye ndene temeni na mi ka do ka fo ka munaka ka dozoba ayirala ka fo kulu kone uliga joke ani che durbo nyango ka fo kube uliga joke kata buguwere kata uyoro ulami ka do fo lakana ire usabatiri ke mutatula kunana se tudo konena tumbe ni asuru ejade wala tigama usoro kone ngera utura nyona muguchinyo na ubura konena ngai kado kera watimina manunu tunyama tunanyona nyininu kone bele ile taranga duzuba ale na ka mau madurbo nyango kika do ko uyiranga makelengo nimbe ko maifolo bele yelibe yere nyiningala ayirala ka fobi maranyema ufo yorula ukolu dawali banabi maranyema munumbe bi ni asoro bolo korota na kulusigu nona uku kamana gwanabi uyewele shiabe black anyesi fama uma wadongo do ube surasu wele chogomina ube mali manyema wele te uba folu yeku tloba ni ala sonoma ko ube labena opma labenye laben jimende na manya kafo mo umine nembe yoro umine nembe sene mimbe ni asoro jamana ta senyo ye dunga fa ode bi jamana jo ka kla ka ebe utega marfata fu ma deselembe ka duka furula
olu mana wele bila jamana ɲɛmaw ma fan bɛɛ fɛ nin ye mara ɲɛmaw kan ye olu sirannen yɛrɛ don yɔrɔ in na ye u bɛ fan bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ yen n'olu kɛlen bɛ ka marifa ta k'u yɛrɛ lakana o dɔw yɛrɛ fɛ olu tɛ ka ci lase faamaw ma nka u b'a la ka wele bila ka ɲɛsin faamaw ma diɲɛ don o don e ka dɔn u b'a fɔ faamaw ye maa tɛ dɛ olu yɛrɛ de b'a f'u ye n'an ma wuli ka mara in lajɛ n'an ma wuli k'an lajɛ bi ni gɛlɛya bɛ u b'a f'u ye ko ɔhɔ wa i ka dɔn ko a si kelen tɛ yen min kɛra sababa ye a si kelen tɛ yen min kɛra k'a fɔ k'olu jaabira u ka wele la u dabali bannen bɛ bi dɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana su ni tile fɛn fɛn min nana basigi ala ka jamana bolo sira kan n'o tɛ n'i ye jateminɛ bɛ k'a fɔ jamana kuturu kɔnɔna na gɛlɛya y'i sɔrɔ kunnafoni carili de ka gɛlɛn nka kunnafoni bɛ cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin mara ɲɛmaw ma su ni tile i bɛ jabaraninw lajɛ o kɔfɛ i bɛ tila k'olu ye i ye ko sugu bɛɛ lajɛlen la jamaba cɛmu nɔfɛ u bɛ taama ko min ka d'u ye ka tila ka t'u jɔ ko ni ala sɔnna ma olu bɛna de bɛ fɛn min kama jamana bɛ basigi k'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen maa tɛ se k'i sen da ye bi k'i bɛ taa maliko kuma fɔ walima e bɛ taa jamana yɛrɛ a dɔnnen don ni sariya minnu ye ka se k'o kuma fɔ ye o ye gɛlɛyaba de an bɛ dugawu kɛ yarabi ala maa minnu bɛ nin waleyaw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka hakili ɲuman d'u ma k'an ka jamana b'u ka bolo kan basigi ni lafiya u bɛ se k'an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'o tɛ kana marifa ta ka sigi maaw da la e k'a dɔn ko min ka d'e ye ko fo k'o de kɛ se bɛɛ lajɛlen tigi masaramani ye ala ka basigi ni lafiya ni k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛba dugu dɔ la cɛ dɔ kɔni ale kɔni ko a muso den bɛ ka kasi a muso bɛ finiko la a taara muso nɔfɛ k'a ka finiko bila yen sisan ka taa den ta ka sin d'a ma a na kɛ o furanjɛ kɔnɔna na cɛ in kɔni a dusu kalayara a wulila k'i jɔ ka se muso in ma o sen fɛ muso in kɔni an b'a lɔn k'a fɔ a ye muso in bugɔli min kɛ muso in a fatura o kɛra waati min na lakanabaw o ni dɔgɔtɔrɔlakaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ye dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko fali min kɔni kɛlen filɛ k'a ma kɛ k'a fɔ olu tɛ se ka yɔrɔ kelen si fɔ k'a fɔ ko i ka dɔn ko a karila walima a y'a bugɔ ni fɛn dɔ kɔni nka olu yɛrɛ fɛ a kɔni bolo sira ma masa ramani y'a ka latigɛ kɛ an b'a lɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye Bamadu Tarawele ale y'an cakɛ ɲɔgɔn ye kɔlɔnjɛba an y'ale bila ka taa kɛnɛ kan ale ye ɲininkali minnu kɛ ka seera minnu sɔrɔla fɛ an ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ lamɛn. Tɔgɔ ye Mahamadu Tarawele n ye kunnafonidila ye ka bɔ kɔlɔnjɛba. Mamadou Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔ furanjɛ in kɔnɔna na ko cɛ dɔ ni a furumuso cɛ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen ko kɛlɛ in kɔni kɛra u tura ɲɔgɔn na den de nɔfɛ k'o kɛra sababu ye ko fɔ musolaka in cɛlaka in y'a bugɔ ka bɔnɛ a nin na a ko kɛra cogo di. Kulubali an bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ fo i ka kunnafoni jɛlen dili la ni kasara ye a kɛra Kebla commune na dugu min ko Bafaga muso in a furucɛ yɛrɛ de y'a bugɔ n'a sɔrɔla min fɛ a tun bɛ finiko la a ko dɔrɔn fininɔgɔw bila den bɛ kasi ka den ta ka sin di a ma ayiwa o ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kun de kɔnɔna na a y'a bugɔ kasarala ɲin na a kɛra Bafaga de Kebla commune na an t'a dɔn sa kumakan min tɛmɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kasara kɛlen dɔgɔtɔrɔw nana ka na muso lajɛ k'a yira k'a fɔ gosili dama ye a la min kɛra sababu ye k'a ni to a la i n'a fɔ beremakɛ k'a bugɔ joli ma jigin a kɔnɔ dama bilala min kɛra kasarakun ye an sera dɔgɔtɔrɔw ma dɔgɔtɔrɔw ye kunnafoni jɛlen fɔ anw ye ko si de banna a y'a bugɔ ani sora a la. Ni min kɛlen filɛ nin ye muso in ni cɛ in gɛlɛya foyi kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni denko in kuma tɛ. Sɛgɛsɛgɛliw la an ye kunnafoni mun sɔrɔ ye k'a fɔ gɛlɛya foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya furu ye balima furu ye fɔlɔ cɛ ko k'a bɛ muso in fɛ muso in fana ko k'a bɛ cɛ fɛ donc furu in ye balima furu ye u yɛrɛ ka dugu la sira de tɛmɛlen don so fila ni ɲɔgɔn cɛ so bɛɛ talen don ɲɔgɔn na gɛlɛya foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ ko min nana ni nin ye a fɔra dɔrɔn fini bila i ka den ta i ka sin di a ma donc ala kɔni t'a dɔn k'a fɔ min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o dakuruɲɛ kelen kɔni kɔfɛ n'a nana kɛ bugɔli nin cogo rɔ mais foyi kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ gɛlɛya sira fɛ. Kunnafoni na a ye muso in bugɔ yɔrɔ jumɛn na. Sɛgɛsɛgɛli sera o ma an ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de ɲininka dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko bereda tɛ a la joli ma jigin a kɔnɔ a ma maramafɛn kɛ k'a bugɔ a kɔni y'a minɛ dɔrɔn k'a bugɔ ala de kitira la dɔrɔn a nin tora a la an fana y'a ɲininka yala o y'a ta ka se aw ma fɔlɔ wa a yɛrɛ ni bɔra a kɛyɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ olu kɔni sera ma ka sɔrɔ ni binna ka ban an y'u ɲininka o la k'a fɔ yala bugɔla kunkolo de la wa ou bien a bugɔla kɔnɔna wa dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a yira n na k'a fɔ k'a kɔni gosira u danna o ma u ma foyi fɔ an ye ka tɛmɛ o kan ko k'a gosira mais a gosira kɔnɔna ou bien kɔ ou bien kunkolo u ma se k'u da don kɔnɔna k'o kunnafoni walawala k'o fɔ an ye. Nin kɛlen min ye finitigilakaw olu nana minɛni ta cɛ in yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na denmisɛnninmɔgɔ dɔw wa walima cɛ in kun ye maakɔrɔbalamɔgɔ ye de. An ye ɲininkaliw kɛ sisan ko la yira n na k'a fɔ k'a bɛ an bɛ don min na komi bi fɔ ni dɔ yera 20 kan sinon a ti 20 jɛ nin waati nin kɔni na sa finitigilakaw y'a minɛ ka na mais an bɛ don min na komi bi a taara kɔlɔnjɛba kaso boma la u y'a defere ka taa kaso boma la an bɛ waati min na komi sisan an bɛ se ka min fɔ bɛɛ ka jisuma kɛ i koliji la ni n'a bɔ kuma sera kasara na kuma maa si cɛ ti o la nin ye nin ka sarati dan ye ko mana kɛ cogo cogo an k'a lajɛ ka hakili da dusu ɲɛ o de ye fɛn ye min bɛ an bɛɛ lajɛlen ko k'an jɛ i kɛra cɛ i kɛra muso ye an kana dusu bila hakiliw ɲɛ
an ka hakili bila dusu ɲɛ ka kow sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka dusuw wɔrɔ n'o kɛra kasaraw nataw bi dɔgɔya kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ Mamadu Tarawele a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka hakili ɲuman d'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ bi Mali centre kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔw ka yɔrɔ fanba ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo ye ni gɛlɛya b'olu bɛɛ lajɛlen la dɔgɔnɔ ka kulun bɛ wele ko Gina dɔgɔ o sifin denmisɛnnakaw ka ɲɛma dɔ ye Adama Jɔngo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ bi u bɛna fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ a ko la an ka Adama Jɔngo lamɛn. An kɔni centre mɔgɔw an ma seli kɛ ja kɔnɔ an ye seli kɛ degun de kɔnɔ an ye seli kɛ degun min kɔnɔ a degun ka bon kalanko ɲagaminen b'an fɛ ɲɛ t'a la baloko gɛlɛya u bɛ yen ɲɛ t'a la an ka siraw tigɛlen don an tɛ se ka taa voyage la ka na ka ɲa donc centre mɔgɔ bɛɛ de degunnen don ka taa mondoro fo kana bila ɲɔnɔ donc Mali marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmɔgɔbaw aw bɛ ka siga min don a ka baara la a ye siga in bɔ a la siga ye mun de ye an ka donsow wele ka fara an yɛrɛ kan an ka baara kɛ wa an kana kɛ wa a b'o siga min la a y'o bɔ yen dɛ centre bɛ ka minɛ ka na kelen cogo min na ni a y'o bɔ yen a ye donsen yɛlɛma Mali ɲɛmɔgɔw mɔgɔ si kana aw nɛgɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka bɛn dɔ kɛ centre kɔnɔ ko o bɛn ko o de bɛna na ni lafiya ye o de bɛna na ni hɛrɛ ye ko Mali bɛ se a yɛrɛ ma ni nin bɛn ninnu de nin tɛ dɛ nin tɛ Mali ɲɛmɔgɔw a ye wele bila maliyɛnw ma le sursaut national a ye wele bila maliyɛnw n'i dalen b'i yɛrɛ la n'a cɛfarinya b'i la n'i ja ka gɛlɛn n'i bɛ faso in fɛ n'i tɛ faso janfala ye n'i ye fasoden ɲuman de ye na fara armée kan marifa ka d'i ma i ka former ka fara armée kan i ka taa kɛlɛ a ye recrutement ko kuma in bɔ a la recrutement ko kuma in a y'o bɔ a la walima Mali minɛnen don aw ɲɛ t'a la de wa a minɛnen don koyi jamana ni minɛnen don recrutement ko jumɛn de b'o la a ye wele bila adamadenw ma ni mɔgɔ jagɛlɛya b'i la a se b'i ye a dɔnniya b'i la i bɛ se i bɛ faso in fɛ n'i ti faso de jugu fɛ na fara armée kan marifa bɛ d'i ma k'i former an ka taa faso kuma fɔ sous-préfet kelen tɛ yen min b'a ka poste la n'a ma kɛ duguba kɔnɔ sous-préfet ye maire kelen tɛ yen maire 100 ani maire 8 minnu bɛ centre kɔnɔ kelen tɛ yen min b'a ka poste la a ka dugu la n'a ma kɛ dugubakɔrɔ maire ye halisa a hakilila ko jamana bɛ yen centre minɛnen don jamana yɛrɛ bɛ bolo la ne ɲɛ bɛ fɛn min na min bɛ Mali kisi bi o de ye nin ye dɛ an ka taa Russie nɔfɛ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o la an ka taa Chine nɔfɛ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o la bon jamana wɛrɛ minnu b'an bolo yan olu malgré que u b'u ka baara la a tɛ ka foyi bɔ a la dugu jɛ o jɛ terroriste bɛ jigi dilan ka na Bamako dɔn o bɛ ɲini ka capitale fa an bolo. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Jɔngo la a y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana basigi lafiya ye bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka donse yɛlɛma n'o tɛ jamana in kɔni kɔnɔ na a bɛ ka taa banni ye su ni tile an b'a kuma fɔ o ye n'i sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ na e tɛ se ka ɲɛ foyi fɔ Mali ko la bi na n'i bɔra dɔɔnin da ma i b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni k'a bilama k'a tɔ bɛ a bɛ firifiri de la an bɛ fɛn min fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye ka dɔn k'a fɔ recrutement ko kuma min bɛ ka fɔ n'o ye ka kɛlɛkɛcɛw tɔgɔ sɛbɛn k'u ta o caman bɛ a ka di minnu ye n'i y'a sɔrɔ a kanu b'olu la o caman bɛ olu b'a ɲini olu t'a sɔrɔ k'a sɔrɔ kɛ ko fɛn minnu bɛ yen n'olu n'a ka kan olu t'a sɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ se bɛ olu ye a ko kɔnɔna na olu de bɛ k'a ye k'a sɔrɔ a kanu t'u la u tɛ se k'a ka foyi o de bɛ kɛ sɔrɔ ne ka gɛlɛya yɛrɛ ka se k'a n'u don an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ to min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔw ka yɔrɔ la hali bi a yɛrɛla k'a fɔ kunnafoni labanw na ko kununko yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛbaaw taara dugu dɔ nɔfɛ ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ siɲɛma nka dugulamaw kɔni ka wulikajɔ fɛ n'o ye donsolakaw ye o ŋaniya kɔni u ma se ka sira sɔrɔ min ye Adama Karambe ye nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni e jɔnni. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ne ye premier vice président ye mouvement Baginɛ sɔn ne bɔ Bayangara mara la mun ye Gundaga commune ani Dukonbɔ vraiment Ablaye y'a fɔ cogoya min na tile fila na seri tɛmɛlen kɔni taa t'an ye sunɔgɔta ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na tile fila Gundaga mara ani Dukonbɔ mara la mais kununko depuis 14 heures Gundaga kɛrɛfɛ dugu min bɔ ko Banjugu n'i ko Banjugu an ka centre maa si tɛ mun tɛ Banjugu dɔn o ye an ka Sekuba Sekusala waliyulahi a ka dugu dɔn dɔɔni dugu dɔn Kurana kalanbaw hafiz kuranaw camanba de bɛ yen mais nin tile fila na banbanciw maa si dɔnbaliw u bɛ mun fɔ ko jihadistu olu hakili la k'u bɛna don ka Banjugu yɛrɛ minɛ otage la ou bien ka Banjugu wuli ka bɔ yen o ŋaniya de b'u kɔnɔ donc 14 heures kunun o wulila ka jɔ k'u bɛna dugu minɛ dugu dosolakaw minnu ye danamasaw minnu bɛ yen o karila ɲɔgɔn na
donc duwaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ du sɔrɔ an k'an kɔntine duwaw la donc dankari kɔni k'u la o la kunu u ka su minnu tora ka taa danta la donc tilefɛ kɛlɛ de don olu ka kɛlɛ bɛɛ ye n bɛna i janfa dɔrɔn ka kɔɔri ka taa o de bɛ ka an sɛgɛn o fana donc ni dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ la an bɛ ka an ka dusulakaw fana bɛ k'o fana faamu kamanagan min bɛ an na nin ko a ma bala maliyɛn si la kulekan mun kɛra nin tile saba na moti marabaw fɛn o fɛn mun bɛ yen bɛɛ nin kulekan mɛ an ma dɛmɛdonya sɔrɔ dɛ an ma dɛmɛdonya sɔrɔ f'u nana kari an na an kelen donc ala kɔni y'an dɛmɛ o pusera banabatɔ kɔni yera an ka kote la mais su mun yera o ka kote la mun taara mun ma taa a danta la donc an bɛ duwawu don kɛ minnu banana ko nation de bɛ an ka komini na o kamanagan bɛ an na mais nin bɛɛ la bilen an tɛ sɛgɛn kulekan na tant que ni mali kɔni de an mara tant que an bɛ impôt de bɔ ka di nin maliw ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya na fanga yɛrɛ bɛ militaires yɛrɛ bolo mais u sen kɔrɔ Seware ani Banjugu 20 kilomètres ou bien a cayalenba ye kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na 22 kilomètres a tɛ tɛmɛ nin kan i bɛ wele tile 3 avion t'aw bolo ou bien avion ma wuli i sen na fana e ma mobili ta ka na ko a fɔra i ka jamana melelen don camanba de bɛ yen o fɔra an ye o kɔni mana an kunnabɔ o dabaliban bɛ an na toujours an kɔni b'u wele an tɛ sɛgɛn parce que an ka kɛlɛ kɛ kun an tɛ se ka bɔ Mali la mɔgɔ kana na ni diinɛ wɛrɛ mun tɛ Mali ka bɛnkan ye an ka kɛlɛ kun ye o de ye donc n'an kun sɔnna i n'a fɔ tɔw sɛgɛn mun b'an na a kun tɛ kɛ mais an bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali mun kama fana a ye na an dɛmɛ o filɛ nin ye an t'u ye o dabaliban kɔni b'an na de toujours de su ni tile an bɛ dama kasi k'u la toujours a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an b'aw bila ka taa o tɛ dɛ an bɛ jɛ ka taga an ka ninnu tɛ ka se ka bɔ an bɛ da la walasa an ka baara ye sɛnɛ ye an ka baara ye cikɛ ye walasa an k'an ka sɛnɛ kɛ an ka balo ni halala ye o de ɲininen don o fɛ ka lase fanga kura mɔgɔw ma Moti senkɔrɔ Seware senkɔrɔ mun bɛ ka kan na u ka wulikajɔ kɛlɛ Mali bɛɛ de don dɛ mais hali u senkɔrɔ o tɛ se ka o tila yɔrɔ jan mɔgɔw dun o b'a kɛ cogo di nin de tun bɛ n bolo ka lase maliyɛnw ni Mali kɔ kan nin tun ye Adama Kɛran bɛ kan ye a y'a fɔ cogo min na bi jamana in basigibaliya su ni tile da bɛ ka se o kuma ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra an ka misiriba kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra so ye ne k'a fɔ k'u bɛ dankari an ka jamana kuntigi la Asimi Goita o wulikajɔ min kɛra maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tun ye a ko yɛrɛ kɛba ye n'u y'ale minɛ n'a yirala k'a fɔ k'ale fatura bɛɛ bɛ k'i ka kunnafoni di a ko kan min ye ka dɔn k'a fɔ kalanyɔrɔ min n'o bɛ wele ko Wame kuma caman tun b'a la k'a fɔ maa in dɔw ye kunnafoni cari k'a fɔ ko a ye kalan kɛ ye min ye ka dɔn k'a fɔ maa ɲɛma yɛrɛ n'o Andu Tarawele ale bɔra ka jaabili da ko kan an k'a lamɛn. Mun y'an ka jamana ɲɛma ye Colonel Hashimi an bɛ dɛmɛ dɔw k'ale Ala k'an latanga Ala k'an ni kisi Ala ka jamana bɛɛ lajɛlen kisi denmisɛnnin dɔ y'a laɲini selidon na ka fa b'a bɔnɛ a nin na Ala y'a kɛ o tigi minɛna suma o laban fana fatura nka ale fatɔ ye k'a fɔ cogo min kunnafoniw tora ka bin bɛ fan bɛɛ fɛ parce que mɔgɔw b'a fɛ kuma bɛɛ ka ko sɔgɔbɛ k'a dɔn kɛra sababu ye dɔ ye a ja dɔ bila kuma dɔ bila kɛrɛfɛ k'a fɔ k'ale bɛ cɛ in dɔ ale yɛrɛ balima n'o a kalankɛ ɲɔgɔn nɔ fo kana taa se k'a fɔ k'a ye kalan kɛ Wami na Wami kalanyɔrɔ la ko Wami ka kalanyɔrɔ ye fila ye cɛmanninw ta musomanninw ta bɛ yen a ye cɛmanninw ta de kɛ ko diinɛ gɛlɛntigi gɛlɛya donc kunkolo cɛ y'a sɔrɔ Wami yɛrɛ kalanyɔrɔ de la parce que ka da ka diinɛ gɛlɛnko sababuya fɛ kuma in kɔni a cɛ juguyara kosɛbɛ kuma in cɛ juguyara kamalen tɔgɔ ko Alassane Touré ko yirimajɔ ka don an kɛlen ka nin kibaruya in de mɛn o y'a to fo an fana ka ɲɛfɔli kɛ nka mun ye kalanyɔrɔ in ye a wele ko CFTPAS jamana in hami b'an bɛɛ de la jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ o de y'an bɛɛ ka laɲini ye ko in kɔni tiɲɛni mun filɛ nin anw t'a dɔn bi anw t'a dɔn sini a kɛbaga yanni anw t'a dɔn e tɛ se k'a dɔn hali k'a fɔ k'a jɔlen filɛ hali a foto filɛ nin mɔgɔ wɛrɛ tɛ sɔrɔ ka min se k'a fɔ k'a foto filɛ ko n b'a dɔn k'ale de ye nin fo n'a kɛra k'a fɔ foto jɛlen k'a fɔ k'ale de ye nin anw t'a dɔn abada nin mun kɛra sa n'a sɔrɔ k'ale bɛ a bɛ kalanyɔrɔ yɔrɔ dɔn ou bien ka wuli ka se kunnafoni ɲinina don a y'a mɛn ko nin kɛra ta o fɛ aw bɛ mun dɔn a la an b'o de dɔn kunnafoni na mais i b'a dɔn denmisɛnnin min yɛrɛ ye kuma fɔ min ye video bila k'a fɔ k'ale kalankɛ ɲɔgɔn don dɔw fɔ k'a fɔ k'ale kalankɛ Wami na o tigi yɛrɛ n y'a ka numéro sɔrɔ n'ale yɛrɛ wele a ko karisa e ye nin mun bila e ye nin mun kɛ tan e yɛrɛ ye jɔn ye a yɛrɛ fɔ n b'a fa dɔn mais n t'ale yɛrɛ dɔn bon a ko mun ka da ye ko n ka s'ale fa ma ne b'a dɔn e kojugu bɛɛ kɛ dɛ parce que e kuma in ta ka fili cogo mun na jan bɛɛ bɛɛ yan ko wala k'ale m'a dabali kama ko dɔ de y'ale janfa
no mo sika foko de jamfa ko wala ko le jamfara de ko ne ko into ala de ma ko le jamfara bon akadi mo abe kala rembe eta ka programme de suit académie de ba aka fin suit ma ben inspecteur be no be bizidu ni fam bela jelen kala ro dale le no mo mo be fakata fin ngalo mo ne be ke e gata kala ro le ne be ba do o be chugo muna musono ntabete o dala ga lycée fana dale ga faraka o fembe donc ko do le nta kono ambalodan ka fo ni tuye kala ro nyema kan e Traoré aya foto mina mbe dugo ke yarabi ala ka ko ku bla nyenyini kaseka ndega da kiseka ka soro ga nyefo ala ka mbele ile ka barake wi nambura ye hukumu kelingona na mi esparia domba ngana doye ni ya soro beteli ke Musa Drissa Gindo ni waliya min kera ni ya soro cedore de jamana kundigi ka yira ka fo dambi kera la o bara wire bele jele kana se chen fatulima na fatura kiri bitanyi fe walma ko bi ka chiko jumere ale bo nyefo angalame ya foto ko bina nim clé fayna depuis seldo kololo kunta mi taraka nyeshi président de la république ma anga bato ka rola na anga misru mi ali misri ba bagadaji be ya je jabaranu kan be ya ye bololoka da boya tante ka président nin karaba ni murui o ko fe ma chaman fora enquête daela procureur fe no o ka baray commune de procureur commune ban kura bagadaji nyare la lu bebe commune de la akera commune dugoloka o commune de tribunal fana de fe mi ke o dugoloka procureur de o ko laje aya me aya ye afora ye akanga wuliki jo awilaki jo a sɛbɛn fura dɔ bɔ ka malidenw hakili sigi an b'o kɔnɔna na sariya tagabolo fɛ komi fɛn min don ni karaba de tun n'a fɔ ko tentative d'assassinat ani ka institution déstabiliser o bɛ di juge d'instruction ma n'ale ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye n'ale b'o se k'o daminɛ ka kɛ fo san 3 kɔnɔ an b'o baara da fɛ mali yɛrɛ état yɛrɛ nana ka na sɛbɛn fura dɔ bɔ k'a fɔ malidenw ye ko min tun y'a ɲini ka président ni karaba k'a tanyara parce que atmangene o sɛbɛn fura fana bɔlen a ye ɲininkali caman di maliyɛnw ma ka a lajɛ ni bɛ se ka kɛ ou bien a tɛ se ka kɛ a kuma cayara procureur fana labɛnnen don pour que ka jaabi di parce que dugubaw kɔnɔna na n'a ni sugu bɛ kɛ procureur min bɛ dossier b'a bolo sariyatigɛ kama ale bɛ to ka bɔ ka mɔgɔw kunnafoni pour que u bɛ se k'a faamu saya in est ce que a bɛna se ka baara bali ni baara ye min ye o ye tiɲɛ a bɛ se ka baara bali parce que sariya yɛrɛ la a fɔra ni mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ n'a yirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ fɛ k'i man kɛnɛ kunkolabana b'i la a bɛ se ka baara jɔ e contre la ni i tanyana fana a bɛ se ka ban procédure bɛ se ka jɔ ni condamnera fana procédure tɛ yen nɔ bon an bɛ cas min na min bɛ fɛ ka président ni karaba ale tanyara bon maintenant fɛn fɛn taara ka sin ale ma n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ye n'o ye kasoladon ni fɛn ye o bannen ye nin ye parce que ale tɛ yen bon komi a minɛ ni sisan cɛ a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw fɔ dɔw tɔgɔ bɔra la papier dɔw yera kɔ ou bien a ka sigidaw dɔnna a bɛ se ka kɛcogo mɔgɔ min don olu mɔgɔ bɛ se ka ɲini n'an b'a fɔ o ma enquête ka dayɛlɛ contre x juge d'instruction fɛ yen c'est pour te dire que ale kɔni t'a banna la a bɛ jɔ ale la mais sɛgɛsɛgɛli n'enquête bɛ continuer pour que malidenw ka se k'a dɔn mun de kɛra nin ko la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Musa Drissa Gindo a y'a fɔ cogo min na a ko tɔ yarabi ala ka yele da ko kan fasodenw k'a dɔn wale yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen daminɛ cogo di a n'a kunjɛra cogo di an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bɛnkan dɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra bɛnkan sɛbɛntigɛnɔ bilalen ye kulu minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ dun ka fa yɛrɛ o lasabatili ma an ka jamana kɔnɔna na da la dumunifɛnw an b'a lɔn k'a fɔ olu tun ye fara ɲɔgɔn kɛ ka fara jɛkulu caman farali kan k'u bɛna wulikajɔba kɛ k'u kɔ a da ka taama k'u ka dusumankasaw yira k'a yira k'a fɔ k'u ka ɲinifɛnw de ka sɔrɔ fɛn ko fɔ nɔgɔya ka don kow la an b'a lɔn k'a fɔ o fara ɲɔgɔn kan min y'a syndicat o lafasali tɔnw ka taa se kɛra ka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ fasoden minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ o hakɛw kɛlɛli ma u ye fara ɲɔgɔn kan o ni minisiri o kɛnɛ kan minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Hawa Paul Jalo ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma fɔ bɛnkan in sen fɛ an ka minisiri lamɛn. n bɛ foli bila syndicat ye n bɛ foli bila association ani syndicat groupement bɛɛ jɛna k'u sigi u ni gouvernement ka mɔgɔw gouvernement ye mɔgɔ minnu suganti ka kuma n'u ye u sigira u ye kalo 5 de kɛ kalo 5 bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kuma na ka bɛn ko kan c'est que bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuya donc o ɲɔgɔn faamuya in min bilal'o ɲɛ o ye jamana de bila ɲɛfɛ k'a fɔ n'an ma sigi ka kuma fɔ ka bɛn jamana in tɛ sumaya ni jamana in ma sumaya jamana in tɛ se ka jɔ jamana bɛ jɔ jamana jɔwale bɛ kɛ jamana sumalen de kɔnɔ ni jamana ma sumaya jamana jɔ bɛ gɛlɛya donc u ye nin baara in kɛ fana pour que k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ni fɛn sɔngɔ yɛlɛla jamana kɔnɔdenw bɛ se ka y'a dɔn u bɛ se ka fɛn ninnu san wa est ce que balo bɛ se ka nɔgɔya wa u ka baara kun bɛɛ ye balo ka nɔgɔya
o tuma fɛn fɛn b'a to n'o bɛ na ni gɛlɛya ye u sigira o kuma n'o de kan pour que k'olu ta ka bɔ yen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ na k'o gɛlɛya ninnu ta ka bɔ yen donc sisan an bɛ se k'a fɔ n ko bɛnkan sɔrɔla ni bɛnkan sɔrɔla mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye dɔ kɛ kuma na donc olu bɛɛ de na n'u sigi sisan ka mɔgɔ damadɔ sugandi k'a fɔ k'olu ka a signé n'a signé na o ye de bɛɛ ka i ka bɛnkan sabati an bɛnna kan min kan bɛɛ k'i ta sabati donc bɛnkan yɛrɛ la u ye a fɔ pour que ka a dɔn n'a bɛ ka sabati n'a tɛ ka sabati commission 2 bɛna sigi sen kan o commission ninnu bɛ kɛ olu ka mɔgɔ bɛ k'a la gouvernement ka mɔgɔw bɛ k'a la ça fait o commission b'a lajɛ kalo 1 kɔnɔ kalo 2 kɔnɔ fo ka taa se a laban ma est ce que kuma minnu fɔra a bɛ ka sabati donc n'o kɛra u bɛ tila ka segin ka na k'a fɔ bon nin tun fɔra a ma sabati o bɛɛ bɛ kɛ bonya de kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ commission de kɔnɔ an bɛɛ kan ka baara min kɛ olu kan ka min kɛ gouvernement kan ka min kɛ o bɛ sigi an b'o o fɔ ɲɔgɔn ye donc u y'a fɔ fana a laban na k'u bɛ gouvernement ye k'u b'a soutien u bɛ a dɛmɛ k'a ka baara kɛ parce que olu ye maliyɛnw de ye gouvernement bɛ yen maliyɛnw de bɛ baara la donc maliyɛn 2 dɔ tɛ kɛ kan kelen na dɔ ka kɛ kan kelen na o bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo minɛ ka baara in kɛ pour que transition in bɛ ɲɛ et que fɛn fɛn bɛ sigi transition in kɔnɔ a kana dan tile 1 ma a kana dan kalo 1 ma a kana dan san 1 ma a ka kɛ de fɛn fɛn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na hali transition in kɔ olu ka se ka a ta o yɔrɔ ma ka taa n'a tɔ ye donc an bɛ foli bila bɛɛ la baara min kɛra baara fitinin tɛ kalo 5 baara o tɛ baara fitinin ye bɛnkan min kɛra hali bisa an b'a ɲini de an bɛɛ ka baara kɛ o bɛnkan in kan pour que jamana in bɛ se ka suma cogo min jamana sumaya an bɛɛ b'o de nɔfɛ jamana bɛ sabati cogo min an bɛɛ b'o de nɔfɛ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye kɛnɛ in kan sɛndikaw yɛrɛ ye kuma min fɔ an ka olu lamɛn. ani minisiri bɔra kuma min na an bɛ se k'an da don mun na k'o fɔ ne hakili la kuma bɛɛ fɔra ka ban parce que n'i y'a jateminɛ an tun ye préavis déposé depuis le 23 mars k'a daminɛ le 23 mars la fo ka se bi ma an ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni bonya tɛ bon an bɛ se k'a fɔ an ye doléance minnu kɛ an ka préavis la an bɛ se k'a fɔ doléance kelen tɛ yen k'a fɔ ko mun kɛra désaccord ye a bɛɛ kɛra accord ye donc an b'o foli kɛ gouvernement ye o foli kɛ minisiri yɛrɛ ye i n'a fɔ kumaw fɔra cogoya min na parce que ministre mun bɛ o y'a daminɛ dɔ y'a laban. an ta ye nisɔndiya foli de ye wulada nin na baara mun kɛra maliyɛnw ye parce que n'i y'a mɛn consommateur maliyɛn bɛɛ lajɛlen de don minisiri tilala kuma bɛɛ lajɛlen na a y'a fɔ diɲɛlatigɛ ko fɔ suivi de ka kɛ a la système min bɛ yen olu hakilina ye fanga in kɔnɔna na o système kolon de ka bɔ yen ka système ɲuman instaurer ni baara min kɛra ka bila hali ni minisiri wɛrɛ nana i kana se ka yɛlɛmacogo foyi dɔn a la principe ka suit aruna fana tilala kuma bɛɛ lajɛlen na donc an ta ye nisɔndiya foli de ye mun yirala k'a fɔ an b'a dɔn k'a fɔ an ka engagement an b'a réaffirmer ni gouvernement ye komi an y'a fɔ salle kɔnɔ cogo min na n'u jɔra jɔyɔrɔ fɛn fɛn la komi Aruna y'a fɔ cogo min na u ka an labɔ a kalama an b'u kɔ su an b'u kɔ tile. ni tun ye syndicat olu y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n'a ma ɲɛ laɲini kɛra sɔrɔ fɛn ye o kan ka kɛ bonyamasegin ye k'o kɛ folikan ye u y'o ta ka ɲɛsin gouvernement kɛnɛ kan Abakar Soninge de tun bɛ kɛnɛ kan u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko bila o minɛn kɔnɔna la n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ bi Mali kɔnɔ na gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ kalata na se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Sina Jara ye jateminɛlikɛlaba ye ale bɛ kuma ye o ko kan an ka lamɛn. tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana bilama a bi mɔgɔ siran n'i y'a sécurité ko lajɛ n'o ye lakanani ye n'i y'a nafoloko ta bolo lajɛ gɛlɛya bɛ bɛɛ kan n'i y'a politique yɛrɛ taabolo lajɛ politique mɔgɔw bɛnnen tɛ kelen kan n'i y'a lajɛ jamana tiɲɛ yɛrɛ la a bilamɔgɔ a bi mɔgɔ bali sunɔgɔ la munna parce que jamana ko in tɛ politique mɔgɔ ko ye koyi o tɛ dɛ an bɛɛ de ko Mali jamana ko in tɛ fɛnɛ ko minnu ka baara ka politique dunba ko politologue k'olu ka politique o tɛ an bɛɛ ko Mali maa o maa n'i hakili la ko jamana in k'e de ka ɲɛnamaya gulɔ Mali ka ɲɛnamaya la a bi maliyɛn bɛɛ sariyana bi o de la tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ tiɲɛ don n'i y'a gafe ba lajɛ min y'a furakɛli fanga sigi sen kan n'o b'a fɔ o ma ko charte de transition n'i y'a Mali ka jɛkulu dɔ n'i b'a fɔ ko CEDEAO protocole additionnel la CEDEAO o article 30 ka taa 33 la n'i y'a jamana yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye kumakan minnu di u dɛmɛbagaw ma n'i y'o bɛɛ da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tiɲɛ yɛrɛ la an y'a fɔ ko 2022 kan ka sɔrɔ février 2022 o kan ka kɛ furakɛli fanga banni ye o kan ka kɛ transition banni ye o kan kɛ jamana sigira ka a sigi san kelen ka élection kɛ min ye président sigi ye min ye député sigi ye k'olu bɛɛ sigi sen kan
pour que ka jamana ke jamana normal par exemple amero message anga jamana tay jamana normal bi kalata jamana nyamgo choisi suko do leon anga jamana mo sugandi kalata fene bala jamana do la kalata ti on oluka jamana be o be mali nyaka takase o mali demere do wolo mais un tabule kalata de mais ni ko kalata iko fe chama aflo fe mi o mamunu mita kalata denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ ko si tun bɛ san 15 kana san 16 kana san 17 2018 kɔnɔ bibi na o bɛɛ sera kalata ye o bɛɛ bɛ se ka taa voter ka mina Kayi ka taa fɔ Kidal o bɛ voter donc olu bɛɛ kan ka u tɔgɔ sɛbɛn o bɛɛ tɔgɔ kan ka sɛbɛn lisi kan maa minnu fɛnɛ ala hinɛ o la ala y'u dala yan olu fɛnɛ man ka ye lisi kan tuguni olu kan ka bɔ lisi la donc politique ko ma ko ka fichier électoral k'a lasaniya donc o ye élection taabolo fɔlɔ ye filanan ye fɛn min ye o ye ka mara ye jamana fan bɛɛ kɔnɔ ni jateminɛ kɛ mali bɛ nin ka kɛ Bamako ni capitale régionale ye koyi parce que lakanabaliya yi ma fɔlɔfɔlɔ minnu bolo ne na o kɛra jamana marabagaw de ye préfet ni sous-préfet ni maire o caman kama olu caman bolila u caman bɔra kɛra réfugié urbain de sisan olu bolila kana dugubaw kɔnɔ u tɛ mara tɛ ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la bilen mɔgɔ yɛrɛ ka fɔli la an ka dugu dɔw bɛ yen sisan farabugu n'a ɲɔgɔnna ka ca a bɛ taa dugu tan ni kɔ la dinanguru farabugu a ko a bɛ taa dugu tan ni kɔ la mara tɛ lisi kɔnɔ donc olu ka denmisɛnninw yɛrɛ jɔn b'u tɔgɔ sɛbɛn lisi kan donc sabanan ye fɛn min ye o ye jamana yɛrɛ ka u b'a fɔ ko découpage ani électoral bureau de vote an ko k'an bɛ jamana kɛ kurakura ye ka région an ye région 10 tun bɛ an y'a kɛ région 20 ye n'an bɛna kalata kɛ an bɛ kalata kɛ ni jumɛn de ye région 20 kura in wa ou bien région 10 kɔrɔ le ye fo k'o fɛnɛ u y'a bɛ ka di mɔgɔ ma a n'i ko ko kalata i ko fɛnɛ ka fɛn min kɛ o ye jɔn min na kalata in yɛrɛ a labɛn dɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an tun bɛ ka an bolo kun d'an bɛ mɔgɔ 3 de kan ministère administration territoriale ani délégation générale aux élections DGE ani CENI olu de tun bɛ jɛ ka kalata boloda fo ka taa a jaabiw bɔ a fɔra ko ka o bɛɛ kɛ kelen ye k'o 3 ci k'o bɛɛ kɛ kelen ye jɔn bɛna don kɔnɔ vote yɛrɛ do yɛrɛ fo mɔgɔ ka taa voter k'a sɔrɔ u ma bunau ni na k'a sɔrɔ u ka nafolo ma tiɲɛ bolo sécurité des biens et des personnes donc fo fɛ ka se ka lakana ka sabati o vote do bon o ye a bagu ye sinon bi dɔw yɛrɛ fɛnɛ par exemple fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen komi maa o maa n'i bɛ kɛ candidat ye fo député 10 o k'a fɔ k'e bɛ se ka kɛ candidat ye président la ou bien élu conseiller municipaux o mɔgɔ 5 région mɔgɔ 5 o k'a fɔ ko ka sa k'u ka danaya da e kan o fɛnɛ problème bɛ yen n'an ko k'an ka CNT mɔgɔ ye député ye alhamdulillah o ye ko kan ma n'u ko député tɛ fo an ka taa o parrainage fɛnɛ ɲini région de kɔnɔ fɛnɛ région minnu jamana in kɔnɔ k'a bɛna Kayi fo ka taa mara tɛ yɔrɔ dɔw la o bɛ sɔrɔ cogo di labɛn kan ka sabati k'a ban kalo 1 kalo 2 kɛ yani ka élection vote dossier n'o bɛɛ sera ka kɛ décembre kɔnɔ o bɛ se ka kɛ alhamdulillah an bɛ taa kalata la n'i ko ko labɛn ma sabati k'an ka kalata kɛ kɔni o kɔrɔ ye k'a fɔ ko an bɛna maa minnu ta an bɛna maa min kɛ jamana ɲɛmaa ye o tɛ malidenw ka maa ta ɲɛ bilen o labɛn ma se ka sabati ka an k'an ka maa min ka d'an k'o ta n'a ye maa ta o kɔrɔ k'a fɔ ko o kɔni a fɔra de k'an k'o ta o ye fɛn min ye o ye problème ba de ye. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye sɛnɛkan ye ale ka faamuyali la i ka dɔn baara in yɛrɛ a ma daminɛ fɔlɔ sanko k'a fɔ k'a bɛna kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana na ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ kulu dɔ sigira sen kan n'o tɛ dɔ ye dɛ ka se ka maaw lafaamuya kuran yɛrɛ mun ni mun de kan ka kɛ a kan ka kɛ cogo di a ko ɲɛmaa ye maa min ye Garba Jalo don an k'a lamɛn. Mouvement alerte ye mouvement ye min ka baara ɲɛsin don kunnafoli de ma an bɛ mɔgɔw kunnafoniya kuran kasaraw ani ni kuran ye mɔgɔ sɔrɔ i kan ka baara fɔlɔ min kɛ yan'a ka se dɔgɔtɔrɔso la o kisicogo ani kabapɛrɛn fana n'a jiginna yɔrɔ la ni ala y'a kɛ n'a décharge effet sera yɔrɔ min ma donc o mɔgɔw kan ka sauver cogoya min na pour un premier temps an bɛ fɛ k'o kunnafoni baara de daminɛ n'an k'a ma ko campagne de sensibilisation sur les dangers du courant et la foudre donc an bɛna tɛmɛ ekɔlisow de la foyer des jeunes ani camp de déplacés ka campagne de sensibilisation min kɛ répartition ye min ye d'abord an bɛ projection vidéo kɛ ka électrocution dɔw yira ani système de sauvetage respiration artificielle bouche à bouche massage cardiaque ainsi de suite ensuite an bɛ sketch fana kɛ n'an ye sketch fana kɛ ni sketchw bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka animation pédagogique fana kɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Garba kan ye u y'a fɔ cogo min na o kalan min bɛ sen na yarabi ala k'a kɛ kalan ye n'a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ a la kasaraw kana se maa ma kuran sababu la n'an bɔra ye min ye bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ dun ka fa la sabatili baloko gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ ka se ka fusiro dan na o ye fara ɲɔgɔn ba dɔ de ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni a ko ɲɛmaaya bɛn maa min bolo Mamadu Namori Keita don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
bi lajɛ in ye lajɛ ye ni an y'a dabɔ ka farafinna dugu damadɔ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw ka baloko ɲuman taabolo kan. N'i y'a lajɛ san o san jamanaw bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, o sɛgɛsɛgɛli o bɛ taa bɔ k'a lajɛ sɔrɔ min bɛ kɛ jamana kɔnɔ ani baloko ɲuman o bɛ kɛ cogo min na, baloko dɛsɛ fana o bɛ jateminɛ cogo min na. O sɛbɛn dɔw de bɔra, o sɛbɛn minnu bɔra o de bɛna kɛ waleya sisan min bɛna yira mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn kura bɔra min bɛ yamaruya di ka jateminɛli kɛ baloko dɛsɛ kan ani dumuniko gɛlɛya. Donc o document o de bɛna partage, o de bɛna tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira bɛɛ la, bɛɛ ka k'i taabolo, bɛɛ ka baara kɛ n'o document ye. Laɲini kelen min b'an bolo ko bɛɛ k'i cɛsiri ka baara in lamɛn, fɛn min bɛna fɔ k'a lamɛn k'a ɲɛ, k'a faamuya fɛnɛ. N'i ma faamuyali min sɔrɔ la i k'o sɛgɛsɛgɛ, i ka sɔrɔ ka taa, n'i seginna ka t'i ka dugu la, i k'i ka baara kɛcogo, i ka baara taabolo min bɛna d'i ma i k'o fara i ka baara taabolo kan pour que i ka baara ka se ka ɲɛ balo dɛsɛ kɔnɔna la ani dumuni dɛsɛ kɔnɔna la. Bon Mali balo kɛ n'an y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a bɛ yira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen nka b'a la min na, sabula Mali balo sɔrɔ Mali fanw ka jan ɲɔgɔn na. N'i ye kɔrɔnfɛla ta ani Sikaso ani Kayi, Mali balo fan bɛɛ la ba bɛ bɔ Sikaso ni Kulukoro. Bon olu dun sɔrɔ yɔrɔ o ka jan Kayi ani kɔrɔnfɛla ninnu na. N'an m'an farati ɲana ka se a bɛ tiɲɛ. Donc o de la baloko dɛsɛ a bɛna Mali la. Bon Mali fan dɔw bɛ yen n'o ye kɔrɔnfɛla ani Mopti, sɛnɛ yɛrɛ tɛ ka kɛ, jari minnu bɛ yen, donc o bɛna ni baloko gɛlɛya ye. O de b'a yira k'a fɔ ɲinɛ an k'an kɔlɔsi. An ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o y'a yira k'a fɔ ko a ka ca ni maa miliyɔn 1 ye kɔngɔ bɛ minnu na Mali la. Donc o kɔni o baara kɛra. An filɛ nin atelier min na nin tan, o document min utilisé la o de y'a to n'an y'a dɔn k'a fɔ ko maa miliyɔn 1 kɔngɔ b'o la Mali la. An baladan k'a fɔ ni tun ye Mamadu Namori a fɔra cogo min na, baloko sɔnni fɛɛrɛ ka kɛ k'a fɔ ko a gɛlɛya k'o bɛna i don nataw kɔnɔ na bi, a kan ka kunbɛn de k'a sɔrɔ ka marifatigiw bɛ ka yɔrɔ caman bali sɛnɛ na bi, jamana in kan ka fɛn fɛn kɛ bi o de balili don, n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la fɛn min yɛlɛnna min ɲini fɛn min da kɔnɔ, Ala k'an ka jamana kisi n'an bɔra yen. An baladan k'a fɔ dugulakɔrɔkaw olu ye kɛnɛyaso sɔrɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Qatar Sarti maaw ka wulikajɔ fɛ ka fɛn camanba kɛ dugulakɔrɔ. Seli tile 2 ka kɔn o ɲɛ dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛla kɛnɛ kan min ye dugulama dɔw olu bɛ ka nisɔn yira, an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Kuma Gako ka bɔ Dugurakɔrɔ. Tiɲɛna nisɔndiyaba de bɛ ne na, a diyara ne ye, a bɛnna mɔ. A ka dugawu ka ɲɛ an ka dɔgɔtɔrɔso ye, mɔgɔ o mɔgɔ i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na, n'i nana bana furakɛ de la i ni kɛnɛya ka segin so. Ne ye Binu Bagayogo ye, Maramu Jabate. Dɔgɔtɔrɔso ko in diyara anw ye, an bɛ dugawu kɔni kɛ Ala ka dɔgɔtɔrɔso in yiriwa. An bɛ fɛn min ɲini o ye lafiya, Ala k'o d'an ma. Ne tɔgɔ ye Kubeliba, Dugurakɔrɔ. Ne nana lajɛli la, walahi a diyara n ye. Ala k'a kɛ si ye, k'a kɛ kɛnɛya ye. Ala k'a so sabati, k'a baarada sabati, ka n'u kɛnɛya d'an ma. Ala ma ko Tarawele, ne ye Dugulakɔrɔka ye. Bi nisɔndiya a ka bon. O ye yɔrɔ d'an ma, an mɔgɔ 10 an b'a kɔnɔ. Ala ka si ni kɛnɛya d'u ma. U y'an denw ta madarasa la, an tɛ foyi sara. U b'a sara an ye. Katari de y'o d'an ma. An mɔgɔ 10. Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ma. Fatima i ka bɔ Dugulakɔrɔ. Nisɔndiya bɛ ne na dɛ. Kabini an cɛw banna u y'an ka denmisɛnninw ta. U b'an dɛmɛ, u y'an jigi tugu, an b'u fɔ k'u bɛɛ barika da. Ne tɔgɔ ye Fatumata Jara ka bɔ Dugulakɔrɔ. Nisɔndiyaba de bɛ ne la bi. Parce que u ye ko caman kɛ ne ye. Ala ye banajugu nɔgɔya ne den ye. U ye du d'a ma, bi balo d'a ma, u bɛ fɛn bɛɛ k'a ye. Ala ni Isa Jara sababu Dugulakɔrɔ. K'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kadari mɔgɔ Ala ka barika d'u ka baara la. U y'a lawuli silamɛya min kama, Ala ka diɲɛ nɔgɔya ka lahara nɔgɔya ye. Ne tɔgɔ ye Lamini Kulubali ye ka bɔ Dugulakɔrɔ. Ne ye Dugulakɔrɔ mɛli délégué ye. Nin baara in filɛ nin tɛ baara kura ye Qatar Sarti fɛ anw fɛ yan. Qatar Sarti an tɛ se ka fo ka se a dan na, an tɛ se. Ala de bɛ se ka sara. Ani minnu y'an ɲɛsin yan ma, ŋaniya ɲuman la, Ala de b'u sara. Logement social 10 jɔra sisan an y'o inauguré, ka sugu jɔ sisan an y'o inauguré, ka misiri jɔ, ka madrasa jɔ, ka tila ka dɔgɔtɔrɔso jɔ, an b'o dayɛlɛ ne kɛnɛ kan bi. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Bon an bɛ se k'a fɔ an kɔni min ye conseiller nin y'an ka kunnawolo fana de ye, parce que n'i kɛra conseiller ye dugu kɔnɔ ni fɛn dɔ nana k'a sɔrɔ i tile don, Baginda mairie bɛɛ lajɛlen nin y'o sewako de ye. Dɔgɔtɔrɔso in Ala k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso basigilen, Ala k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso sabatilen ye, k'an ka foli se Isa ma ani Qatar Sarti baarakɛla bɛɛ lajɛlen. An baladan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye ka t'u ka maire délégué ma, kɛnɛ in kan Dr Togo ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan an ka lamɛn. Nin ye nisɔndiya ko de ye, nin ye dɛmɛ de ye, ni mɔgɔ min ko kɛnɛya, ni mɔgɔ min ko Ala ka kɛnɛya k'i ye, a ye kɛnɛba k'i ye dɛ. I t'a dɔn kɛnɛya ye fɛnba ye ɲɛnɛmaya la fo n'i banana. N'i banana i b'a dɔn kɛnɛya ye fɛnba ye. Nin kɔni ye nisɔndiya ko ye, vraiment Qatar ni ce, an b'a fo vraiment u ni ce. U ka fɛn wɛrɛw kɛ min bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan Dugulakɔrɔ kɔnɔ yan. N bɛ bɛɛ fo nali la, donc dɔgɔtɔrɔso in u ka matarafa olu de t'a dɔn. Salam. An balana k'a fɔ Dr Togo ale ka sira kɔfɛ Isa Jara, Isa ba ale min kɛra a ko yɛrɛ sababu ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Isa Jara,
u b'a fɔ ko Dugulakɔrɔ Isa. Dugulakɔrɔ bɛ Baginda commune de fɛ. Baginda commune dugu 32 dugu dɔ ye Dugulakɔrɔ ye. Alhamdulilayi rabbil alamin. An ye dɛmɛbaa jɛkulu dɔ sɔrɔ n'o ye Qatar Charte ye. Ɲinɛnbali sɛgɛnbali don. Ala y'a kɛ u ye dɔgɔtɔrɔso dɔ fana d'an ma. Qatar Charte kɔni an n'u bɛ jɛ la a mɛnna. U ye dɛmɛw kɛ u ye baganw di dɔw ma. Bi o caman kɛra bagantigi ye. U labanna ka nakɔsɛnɛlaw dɔw dɛmɛ. Baginda commune kɔnɔ u ye dɛmɛ dɔw di association dɔw ma. Tracteurs bɛɛ b'o la, o fana kɛra an ka commune in kɔnɔ. Dugulakɔrɔ yɛrɛ association 2 représenté don la coopérative 2. O ye misiri 2 de jɔ. Sabanan in bɛ ka jɔ sisan, an bɛ don min na komi bi a bɛ di arranger la. O labanna o ye logement sociaux fana, an sera ka o dugukoloko ɲɛɲini ka d'u ma. U y'o fana jɔ k'o di mɔgɔw ma Ala kama. An bɛ dugawu de ɲini ni mɔgɔ min ka bana sababu kɛra dɔgɔtɔrɔ ninnu bolo, Ala ka olu kunsi dɔgɔtɔrɔso in ma. An balana k'a fɔ nin tun ye Isa Jaraka u y'a fɔ cogo min na. Qatar Charte ka baara kɔni e ka dɔn dugula kɔnɔna lamini maa caman bɛ foli ta ni ka ɲɛ sumu ka baaraw la Ala kana hakili sabati n'o kɛra gɛlɛya o bɛ bɔ an sen na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Afrique Sud jamana kɔnɔna na u tun bɛ ka couvre-feu sigi sen kan u ka jamana kɔnɔna na k'a sababu kɛ coronavirus bana tago sabanan n'an b'a fɔ ma 3e vague o kun fanga bonyana kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa a ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɔbɔ couvre-feu k'u bɛna a juru yoba dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ coronavirus n'a ma ban u ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taa Liban jamana kɔnɔna na u ka jamana premier ministre kɔni choisila ka sigi a tɔgɔ ye Naji Bami Kate ale kɔni ye munumunu salo baaraw kɔni daminɛ ka taa bɔ maabaw la a bɛ se ka gouvernement kɔni a bɛ se ka sigi cogo min na sen kan. Ameriki jamana ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ ko Liban jamana k'u ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ teliya la ka se ka gouvernement sigi yaasa Liban jamana a bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na cogoya mun na. N'an bɔra an bɛ taa Tunisie jamana kɔnɔna na jɛkulu dɔ kɔni wulila ka taa u ka wasabulon dalala la ka wasabulon ɲɛmaa kɔni k'o bali ka don wasabulon kɔnɔna na. Ka sababu kɛ jamana ɲɛmaa Keydi Saidi ale tun ye u ka jamana ministre ɲɛmaa k'o ka baara jɔ tile 30 kɔnɔna na. Wasaden dɔ yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni waleya min kɛlen filɛ nin ye ko nin ye fanga dafiri wale de. N'an bɔra an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na n'a hakili b'a la ekɔliden maa 120 mun k'u jaso la ka tunu ni u ye maa 28 olu kɔni kanabilala ni ekɔliden ninnu na ka na u ka so kɔnɔnaw la. Ekɔliden somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu dalen bɛ a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ko tile 2 in na k'u bɛna wulikajɔ ta yaasa ekɔliden tɔ ninnu bɛ se ka segin ka na so cogoya min na. An karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka segin ni lakɔliden ninnu bɛɛ lajɛlen ɲuman ye u ka so ka bɛɛ to lafiya kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan